nga bune chama de anyini fe ko nga kuma foloka na ma wule to bukana GOITRE bana de do ay bo kangoral la avec sabu ni kambe funu abe mogo mina jien kono abta mogo milliards fla an ko de la wala say ka sika don folo yere bana suku dum ndi do abe soro chogodi tamashen dum ndi bala kolod dum ndi bala e be sika munu ke wala sake kishi bana ima o ta bani video na alabana mena ku wara dumando fo e mim sake hali lafiya anga damne ne tɔgɔ Dr Ousmane Yaya Touré yan tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ ani ka kunnafoniya ɲuman d'e ma wagati bɛɛ lajɛlen na walasa e bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ. Fɔlɔ n'a ye fɔ tubabukan na GOITRE a fɔ ko bɛ banabaatɔ la n'a y'a sɔrɔ glande dɔ bɛ yen n'an b'a wele thyroïde n'ale fununa o thyroïde i b'ale ye kan kɔnɔna de la ka na ɲɛfɛla la i b'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na a kɛlen i b'a fɔ ko virivirini ni mun tɛ virivirini dɔn fɛn ɲɛnamani dɔ de kama an fila b'a la a kɛlen i b'a fɔ o ale thyroïde ale nafa ka bon adamaden kan kosɛbɛ ka d'a kan ale b'a to ni sécrétion hormone thyroïdienne ni o bɛ waleya ale bɛ se k'a to ni adamaden i bɛ kɛnɛya dafalen sɔrɔ kosɛbɛ ani farikolo ka taga ɲɛ la nafa camanw de bɛ a la ni glande in fununa n'o ye thyroïde ye o de la bɛ fɔ ko folo bɛ adamaden na folo in ale bɛ sɔrɔ cogoya caman de fɛ ma kunba fɔlɔ o ye carence en iode n'a sɔrɔ iode ka dɔgɔ farisogo la n'a sɔrɔ tɛ iode dɔn élément chimique de don n'a bɛ sɔrɔ dumunifɛnw na a bɛ sɔrɔ dumunifɛn caman na i b'a fɔ jɛgɛw sogow pomme de terre kabaw a bɛ sɔrɔ fɛn caman de la nka a bɛ sɔrɔ fɛn min na kosɛbɛ o ye kɔgɔ ye kɔgɔ min ni musow b'a kɛ dumuni na n'u bɛ tobili la a bɛ sɔrɔ ale de la kosɛbɛ ni ale tɛ farisogo la o bɛ kɛ sababu ye glande kan ka baara min kɛ n'o ye thyroïde ye o bɛ bɛɛ mayɛlɛma o tɛ k'a kɛcogoya la a bɛ se ka sɔrɔ fana sigarati fɛ a bɛ se ka sɔrɔ fana bana dɔw bɛ yen n'olu bɛ glande na i b'a fɔ thyroïditiw maladie basi dɔw olu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a kɛ fana cancer o bɛ se k'a kɛ n'a sɔrɔ a bɛ minnu fana ka du kɔnɔ a bɛ se ka dukɔnɔdenw fana dɔw sɔrɔ a tɛ komi a bɛ yɛlɛma nka n'a sɔrɔ a b'u bɔ kolo la a bɛ se ka u sɔrɔ joona fana ni folo bɛ adamaden na a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw caman de ye nka taamasiyɛn dɔw b'a la walasa e ka se ka sɔmi a la n'a sɔrɔ ni folo t'i la o taamasiyɛn dɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ i bɛ fasa i yɛrɛ ma ka sɔrɔ i bɛ ka dumuni kɛ don o don nka don o don dɔ bɛ ka bɔ i farisogo la a bɛ se ka yɛrɛyɛrɛ a bɛ se k'o bila i la a bɛ se ka dusukun k'o teliya dumuni kununi o bɛ se ka gɛlɛya i ma n'an b'a wele dysphagie kumakan dɔw bɛ yen olu fɔli o bɛ gɛlɛya i ma kosɛbɛ ka d'a kan hali n'i y'u fɔ a tilenni o bɛ gɛlɛya a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛnakili degun a bɛ se k'ale kɔnɔ fana ja walasa ka sɛbɛntiya k'a fɔ ko folo b'e la sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ yen f'olu fana ka kɛ ka fara taamasiyɛn ninnu fana kan o sɛgɛsɛgɛli o dɔ ye mun ye arajo o bɛ se ka kɛ échographie o bɛ se ka kɛ scintigraphie IRM olu bɛɛ bɛ se ka kɛ jolita dɔw bɛ yen fana olu bɛ kɛ k'a lajɛ n'an b'a fɔ les hormones thyroïdiennes les dosage des hormones thyroïdiennes n'o ye T3 T4 hormones fabriquées par l'hypophyse n'an b'a fɔ TSH olu fana bɛ se ka lajɛ biopsie fana bɛ se ka kɛ o ye ka folo yɔrɔ bu dɔ ta ka taga lajɛ anapati la folo n'ale ma furakɛ joona kɔlɔlɔw caman de b'a la o kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye a bɛ se ka sababu ye ka kumakan k'o bamayɛlɛma corde vocale a bɛ se k'o paralyser o la kumakan o tɛ tilen cogoya si la dumuni dunni o bɛ gɛlɛya ka d'a kan n'i ye dumuni kunu i b'a sɔrɔ a tɛ kɛ a kɛcogo la a bɛ se k'i degun a bɛ se ka ɲɛnakili degun a bɛ se ka i fasa fana fo ka taa fɔ i banna i sen kan dɔɔni dɔɔni a bɛ se ka sɛgɛ k'o lanati e la a bɛ se ka dusukun k'o panpan a bɛ se ka kɔnɔja k'o bila i la ni hypothyroïde don a bɛ se ka jɔrɔ k'o bila i la wagati bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka kɔnɔboli fana bila i la ni hyperthyroïde don an bɛna kuma olu kan don dɔ la an ka video natɔlaw la walasa i ka se ka kunnafoniya o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ walasa i ka se ka video natɔlaw fana lajɛ n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye k'an ka video lajɛ i b'i abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati
ka se k'o lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. I bɛ j'aime ta ni video in diyara i ye. Ni ɲininkali b'i fɛ walima ni kuma b'i bolo k'a fɔ, i bɛ se k'o fɔ n ye commentaire yɔrɔ la, n bɛ na e jaabi. Fɛn dɔw de bɛ yen nɔ n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ni folo in b'i sɔrɔ n'an b'o wele facteur de risque. Nka sɔnni k'o f'i ye i k'a dɔn k'a fɔ folo ka ca musow de la ani mɔgɔkɔrɔba minnu si kɔrɔbaya la kosɛbɛ. O dɔ ye mun ye? Bɔkolo. N'a sɔrɔ a b'i ka du kɔnɔ k'a b'i bɔkolo la, o bɛ se ka k'a sɔrɔ cogoya dɔw fana ye. Ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ iodine sɔrɔ k'a dun, komi n y'a fɔ a bɛ sɔrɔ dumuniw na, a bɛ sɔrɔ kɔgɔ fana na. Ni mɔgɔ minnu t'o sɔrɔ k'a dun walasa ka farisogo labɔ, o bɛ se ka k'a sɔrɔ cogoya dɔ ye. Sigarɛti minnu b'o min, o fana bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bila adamaden na. Minnu ka jiw fana ni nitrate ka ca la, o bɛ se ka k'a sɔrɔ cogoya dɔ fana ye. Ni hormone ni o bɛ falen n'an b'a wele changement hormonal, misaliya la ni muso nana don musoya la n'a ye laada yeli daminɛ, walima muso kɔnɔma, walima ni muso yɛrɛ fana bɛna bɔ musoya la n'an b'a wele ménopause, olu fana y'a facteur de risque ye. A bɛ se ka dɔw fana minɛ o wagati la. Bana dɔw bɛ yen nɔ n'an b'a wele maladie auto-immune, n'o bɛ glande sɔrɔ, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni maladie basi dɔ ye. Olu fana b'a kɛ. Fura dɔw bɛ yen nɔ fana, olu bɛ se ka kɛ sababu ye fana k'a kɛ. I b'a fɔ amiodarone walima somnifère dɔw bɛ yen nɔ. Olu bɛɛ ye facteur de risque ye. N m'a fɔ u tɛ se ka ta. U bɛ se ka ta, nka a ka kɛ ni kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ o ka yamaruya kan ye. N ko n bɛna kibaruya dumanni min fɔ e ye, i k'a dɔn k'a fɔ folo bana tɛ, bana min bɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ. I b'a fɔ bana yɛlɛmataw bɛ cogo min na. Walasa i ka se k'i yɛrɛ tanga ka bɔ folo in ma, e k'i jija, n ye fɛn o fɛn fɔ, i k'i hakili to o la. I k'i hakili to i ka kɛnɛya la k'a sɔrɔ foyi t'i la, walasa i kana bana jugu sɔrɔ. Ka d'a kan n'i b'i hakili to i yɛrɛ la i ka kɛnɛya wagati, ni bana jugu nana i diyagoyalen don k'i hakili to i yɛrɛ la o wagati. Ne t'a fɛ o k'e sɔrɔ. I k'an bɛn o la tarata natɔ.